wala an balima wo nga foli b'aw bɛɛ lajɛlen minnu b'an ka YouTube filɛ ani Facebook ni WhatsApp siraw fɛ an ko a i ɛ e u o ɔ donc an sera alphabet ma sisan o ye ka de donc n'i ye nin sigini kan a bɛ kɛ ka ki kɛ ku ke ku ko kɔ maintenant sisan an bɛna yan nin ye kalanyɔrɔ kalanso kalanyɔrɔ kalanso karamɔgɔ nin ye karamɔgɔ de ye kalanfɛn o tuma na nin ye kiiriyɔrɔ ye k'i sɔrɔ wala sɛbɛn an bɛ k'i ka so de kɔnɔ sisan k'i sɔrɔ wala k'i minɛ k'i bugɔ wala an sera kɛ ma sisan kɛlɛ man ɲi nin kɔrɔ ye ko kɛlɛ man ɲi kɛlɛ man ɲi kɛlɛfɛn kɛfɛn kɛta wala an sera ke ka yɔrɔ ma sisan kelenya keleya ma ye kelenya keleya donc kelenya ni keleya tɛ kelen ye wala kelen kelen i y'a faamuya dɛ an sera o ma sisan kelen fɔ ka kuma kelen fɔ quoi kelen fɔ donc an sera o ma sisan an bɛna taa video yɛrɛ bɛ fɛ ka jɔ sa an b'a tigɛ nin yɔrɔ la komi an ka video bɛ ka siɲalen video fɛn falen don quoi ala ka limaniya d'an ma